l'heure, en tout cas, il n'y a aucune alerte, il n'y a aucune mauvaise nouvelle. An bɛ waati min na i ko sisan, siganako tɛ yen, kibaruya jugu tɛ yen min bɛ tali kɛ u ka kɛnɛyakow kan. Leur moral est haut. Il y a eu aussi l'information relative à la mise sous mandat de dépôt qui a dû certainement vous ébranler. U minɛcogo kan, u dusukun laminen don, ani fana kunnafoni min bɛ tali kɛ u ɲangiliko kan sariya fɛ, a bɛ n'a fɔ u y'aw yɔgɔyɔgɔ. Cette décision n'a aucune conséquence sur les négociations qui se poursuivent. Et ces négociations avancent bien. N b'a fɛ ka min f'i ɲɛna, n ko jɔrɔnako tɛ yen. I n'a fɔ don tɛmɛnenw na a tun bɛ cogoya min na, n bɛ segin o kelen de kan bi. O tɛna gwɛlɛya lase kumaɲɔgɔnyaw ma. N bɛ n sinsin a kan, mɔgɔw kana an ka nisɔngoya kɛ wari ɲini sira ye, hakilina jugutigiw kana ko wɛrɛ ta ka don ko in senkɔrɔ. An mako bɛ min na, dusukunlami ani kuma ɲuman. Au moment où en réalité nous avons plutôt besoin de réconfort et de soutien.